salaamaaleykum mbokku Sénégal man Ibrahima Fall maa ngi dëkk bopp fii donc maa bëggoon tey ñëw seede ci couverture maladie universelle. Couverture maladie universelle mooy maanaam loolu état du Sénégal taxawal pour yokk ndimbal affaire faj. Couverture maladie universelle boobu nag dañ ko organiser de sorte que dafa am nu ñuy utiliser ànd ci ay mutuelle. man mii li tax ba bokk ci tey ci système boobu dafa fekk suma benn xarit sama wëllëre moo ma boolee ci biir moo ma ci dugal jaar ci benn plateforme bu ñuy wax suñu CMU pour benn mutuelle mën ma contacter boo xam ne que daf ma jege nekk sama gox ndax problème proximité lañ ci aussi recherché. donc bi ñu ma ci boolee dugal ma ci loolu plateforme boobu moom moo lay permettre mutuelle bi woo ma ñu jox ma carte de membre boo xam ne man ak sama njaboot yëpp ñoo ci nekk. ñi bëgg a bokk ci mutuelle yi tey normalement da ngay dem foofu ca mutuelle ba mën na nekk nga dem foofu fay droit yi nga war a fay 1000 francs yi ñuy fay droit yi ak cotisation annuelle bi. wala dañu permettre avec la plateforme suñu CMU nga mën a def ko yooyu yëpp facilement en ligne à travers la plateforme. donc loolu moom lu ci am solo la tout ça pour yombal la pour faciliter oyofal leen mbir yi jërëjëf. mbaɗen bamanankan folaw ane bamanankan melaw ni ye message ka bo couverture maladie universelle la ka ñasi mutuelle santé la mutuelle santé munu be yorow la ka furakɛli nɔgɔya hadamadenw ye n'i taara f'i dɔnna ka sara kɛ i kan ka mun sara ni fari ma fa kɛnɛya la f'i taara dɔgɔtɔrɔso la mutuelle santé de be 80% sara ye e yɛrɛ be 20% sara exemple ni k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 100 de don e be dɔrɔmɛ 20 de sara mutuelle santé de be 80 sara ye n'i taara yɔrɔ min u be fura feere maanaam pharmacie dɔw b'a fɔ fira dɔw b'a fɔ basi mutuelle santé de be 50% sara ye furakisɛ in na e yɛrɛ 50% dɔ in sara exemple n'i ka ordonnance ye 2000 de mutuelle santé de be 1000 sara ye 1000 dɔ in e yɛrɛ de b'o sara pour ka nɔgɔya kɛ hadamadenw ye u ka se ka don mutuelle santé la agence couverture maladie universelle a ye site kura dɔ de dayɛlɛ n'u b'a fɔ sunu semi a ma jɛrɛ i k'i déplacer ka taa mutuelle santé la pour k'i tɔgɔ sɛbɛn ani k'i la cotisation sara i bɛ se ka to olu kɔnɔ k'i tɔgɔ sɛbɛn ani k'i la cotisation sara cogoya jumɛn agence couverture maladie universelle a ye site nin dayɛlɛ site nin ye de i b'a kɛ www.sunusemi.com n'i donna site nin kɔnɔ i bɛ se k'i la compte créer i b'i la mutuelle sugandi ka don ye k'i tɔgɔ sɛbɛn ani k'i la cotisation sara i bɛ se aussi ni k'a sɔrɔ carte visa ani mastercard bɛ mɔgɔ min bolo i bɛ se ka don ye carte in ta k'i la cotisation ni ka adhésion sara i bɛ se ka orange money fana utiliser ani jula ani yep ani post cash pour k'i la cotisation sara plateforme sunu semi a bɛ nɔgɔya kɛ hadamadenw ye mutuelle santé la en même temps bɛɛ bɛ se ka utiliser cogo di. par exemple lutigi mun b'a ka lu kɔnɔ a b'a fɛ k'a la denbaya tɔgɔ sɛbɛn a bɛ se ka utiliser entreprise tigi baarakɛyɔrɔ la ale fana bɛ se ka utiliser n'a b'a fɛ k'a la baarakɛdenw tɔgɔ sɛbɛn lutigi min bɛ jamana kɔfɛ mɔgɔ min bɛ jamana kɔfɛ a b'a fɛ k'a la lu tɔgɔ sɛbɛn a fana bɛ se ka site nin créer site nin dayɛlɛ ka don ye k'a la mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn minnu bɛ yɔrɔw la ka dɛmɛ kɛ ka mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn u ka se ka furakɛli kɛ nɔgɔya la u bɛ se ka don plateforme min kɔnɔ plateforme min y'a fɔ fɔlɔ in na c'est-à-dire u b'a kɛ www.sunusemi.com n'u donna site min kɔnɔ u bɛ u la adhésion sara ani la cotisation